d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ye wele bila bi tarata sɔgɔma Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka finitigi mɔgɔ 49 min minɛlen don ko k'u bɛɛ lajɛlen bila. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka kunnafoni di senfɛ k'a fɔ ko gafema y'u bolo min bɔra jamana filaw cɛ kuma ko minisiriso fɛ ko mercenaires de ye nin ma kofɔlen. Farafina gun kan Mouskiris ye sumaya bana bolociji kura ye diɲɛ kɔnɔ min lakodɔnna duniya kiliyatɔnba Nations Unies fɛ kabiri san tɛmɛlen. Nka nafolo ko o ye baaraw sumaya walasa ni bolociji kura in ka se ka labila. Faransi jamana kiritigɛsoba ye Wurandakaw ka maba Laurent Biki Baruta jalaki ka bila san 20 kaso la ka sabu kɛ fagaliba min kɛra u ka jamana kɔnɔ san 1994. Gabon jamana kɛmɛdonya k'u ye tana bila u ka dugukolo la walasa ka se ka kungodaw lakana ka ɲa ni k'u labila kungo kɔnɔ sogow ye i n'a fɔ sama. Nin yɔrɔ kofɔlen in farafina gunkana camancɛ yanfan jamana kan min bɛna kɛ fiɲɛbɔda kura ye walasa samaw ka se ka bugu. États-Unis Ferdinand Ominyala ni Kenya jamanaden don ye duniya jɔnjɔnba tigi fɔlɔ ye boli nin jɛ la farikolo ɲɛnajɛ ma Ameriki jamana kɔnɔ. Things I wanted to do to leave a legacy.